farikolo ɲɛnajɛ. Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ale sigilen bi. A y'aw bisimila. An ka bi baro mafila baro do ne ni n ka kalanden n'o ye Madame Kaba Jɛnɛba Tarawele ale fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ yan nɔ ka bi kunnafoni di aw ma sɔɔni an bɛ don an ka bakurubaw la. Bi an ka bakuruba fɔlɔ an bɛna an da don Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye championnat professionnel 7e journée ale dolantanw olu kɛra o jaabiw b'an bolo kɔrɔ yan a bɛ n'olu sɔrɔ Jɛnɛba fan fɛ. N'an bɔr'o la an bɛna fɛn min Ligue africaine des champions ani coupe de la confédération an ka tɔn fila n'o ye stade malien fo ka se Joliba AC olu ye bɔli minnu kɛ tile 5nan kɔnɔna na u bɛɛ dasira ni an ka tɔn ninnu éliminelen a bɛ n'o jaabiw fɛnɛ sɔrɔ. Ani Europe kɔnɔ bɛɛ kun ɲɛ jɔlen do ka dolantan min kɔnɔ n'o ye super coupe espagnole ye Real de Madrid ale tun bɛ ka FC Barcelone bisimila an b'a fɔ Catalan u ye jifilenin fa k'a di Madrilɛnw ma o banna 5-2 a bɛ n'o fɛnɛ jaabi sɔrɔ ani kunnafoni misɛnnin caman ninnu de bɛna kɛ aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. Yan'an ka don n kun y'a fɔ aw ɲɛna n ko an ka bi baro mafila baro don sabula ne ni n ka degeden ale yɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan n'o ye Madame Kaba Jɛnɛba Tarawele. Jɛnɛba somɔgɔw bɛ di? I ka kɛnɛ kosɛbɛ. An ka bi bakuruba fɔlɔ an bɛn'o ta an bɛ taga Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o tile 7nan ni a kɛra championnat professionnel ye sisan o tile 7nan jaabiw olu bɛ Jɛnɛba fan fɛ. Jɛnɛba o dolantanw kɛra cogo di? Awɔ an ka championnat tile 7nan o dolantanw kɛra cogoya min na n bɛna n da don o la k'o ɲɛfɔ aw ye dɔɔni. AS Real ani AS Bakarijan olu ye 0-0 kɛ. Ka bɔ yen nɔ ka se AS Police ma ka taa se Binga FC ma olu ye 1-0 kɛ. Kosɛbɛ. AFA2 ani US Buguni olu ye 2-0 kɛ. Ka bɔ yen nɔ ka taa se Étoile Jumande ma ani FC Diara olu ye 0-0 kɛ. Kosɛbɛ. N'a bɔra na ta se US FAS ma ka taa se US Bugba ma olu ye 2-1 kɛ. Kosɛbɛ. Donc Joliba AC ani AC Korofina fo ka taa se Stade Malien ma ani 11 créateurs ma olu ta bɛ bila ka wagati wɛrɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na olu tun bɛ ka jouer compétition africaine na dɔgɔkun kɔnɔ o de y'a to olu ka dolantanw bilara wagati wɛrɛ la. Ni dolantan ninnu tɛmɛnen kɔfɛ jaabi minnu sɔrɔla olu kɔfɛ classement an ka togo lajɛ ja la. O tɛmɛnen kɔ n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye an bɛna Ligue africaine des champions na an bɛ a daminɛ o la an b'a fɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ sa fɛn min ye anw ka Joliba AC ale tun bɛ ka Espérance sportive de Tunisie o bisimila an b'a fɔ bɔko 5nan wagatiw la dolantan ni ma ja Joliba la sabula an binna anw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yan nɔ bana 1 ani kanangolo an b'a fɔ nin ye Joliba ale éliminelen a tɔ ye dolantan 1 an bɛ dugawu kɛ u ka se k'u jija walasa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ o dolantan na cogo min na. Ligue africaine des champions Joliba ale donna histoire la sabula ka don Ligue poule kɔnɔ Mali histoire la siɲɛ fɔlɔ Joliba ale kun y'o kɛ nka an b'a fɔ an ye 2 sɔrɔ match 5 kɔnɔna na dasiko 3 an y'o kɛ o de la sa dolantan minnu tanna nin kɔnɔna na n'o ye tile 5nan jaabiw la sa fɛn min ye MC Alger ale ye sebaya sɔrɔ TP Mazembe ka 1-0 fɛn min ye Miami United ale bina Mamelodi Sundowns ɲɛkɔrɔ 2-1 Sakarada d'Esperanza ale fɛnɛ bina Pyramide FC ɲɛkɔrɔ bana 1-0 Stade d'Abidjan ale bina Al Ahly ɲɛkɔrɔ bana 3-1 Fardi Araba ale ni Raja de Casa olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Orlando Pirates ale ye sebaya sɔrɔ CR Belouizdad kan 2-1 Joliba AC i n'a fɔ n kun y'a fɔ cogo min na ale bina yɛrɛ fɛ fɛn min ye Espérance de Tunisie ɲɛkɔrɔ 1-0 Al Hilal Omdurman ale fɛnɛ bina Young Africa ɲɛkɔrɔ o bana 1-0 Young Africans an ka dolantana bɛ yen n'o y'an ka jɔkɔlɔsiba ye ni ale tɔgɔ ye Jigi Jara ale yera nin dolantan na kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛna Coupe de la Confédération na sa an b'a da tulo kan k'a fɔ fɛn min ye anw fɛnɛ ka Stade Malien de Bamako ale tun bɛ ka jouer fɛn min Stellenbosch olu fɛ yen an b'a fɔ Stade ale bina yen
o dolantan bana fila ani fu o bɛ kɛ sababu ye Stade Malien dolantan 5 kɔfɛ ale fɛnɛ bɛ éliminer nka an b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kalanbulon ye an ka tɔnw ma donna nataw kɔnɔ parce que compétition africaine ninnu a bɛ labɛn équipe minnu b'a kan équipe ɲumanw de don donc n'i ma labɛn ka taga tɔn kɔnɔna na a ka gɛlɛn ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ an b'a fɔ Stade ma félicitations u k'u jilaja ani Joliba Asi san wɛrɛ u ni fanga kana ka se ka na Mali jɔyɔrɔ fa nin tournoi ninnu kɔnɔ kosɛbɛ dolantan minnu jaabi sɔrɔla tile 5 kɔfɛ sa fɛn min ye Lunda Sul ale ni RS Berkane dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu Orapa United ale ni USM Alger o bana 2-1 fɛn min Stellenbosch ale Stade Malien ci i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ 2-0 Black Bull Maputo ale bina Zamalek ɲɛkɔrɔ 3-1 CS Constantine ale ye sebaya sɔrɔ CS Sfaxien na o bana 3-0 Jaraf ale ye sebaya sɔrɔ ASEC Mimosa ka 1 ni Kanangolo Enyimba ale ni Almasr olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Bravo do Makis ale ni Simba olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna anw ka Aigle ka kunnafoni na bi n'o ye an ka samatasɛgɛw ka kunnafoni ye an b'a da u tulo kan k'a fɔ an ka dege karamɔgɔ kɔrɔ ani an ka dolantana kɔrɔ ni a tɔgɔ ye Eric Sekuchel nin wagati in na ale ye contrat signé Nigeria Fédération fɛ fɛn min Nigeria olu ka équipe nationale o dege karamɔgɔ ale bɛna k'o ye ka bɛn kani ɲɛkɔrɔ an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye nin challenge kura nin ala ka a jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ o kɔfɛ Angleterre olu ka fa coupe la sa fɛn min ye Tottenham ale ye sebaya sɔrɔ Liverpool ka 1 ni Kanangolo Evu Bissouma n'o ye anw ka jalatigi ani an ka camancɛma a jɔyɔrɔ bonyara ni dolantan na kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye Dawuda Gindo an ɲɛ b'a la RS Bull Salzbourg kɔnɔ image la ni wagati na a fɛnɛ bɛ labɛn na a bɛ préparation na kosɛbɛ ka bɛn ni championnat sigininw ye o kɔfɛ fɛn min ye ni an ka dolantana ye ale mɛna blessure la kosɛbɛ ni wagati na wulila entraînement daminɛ ni a tɔgɔ ye Boubacar Traoré Feno n'a bɛ dolantan Wolverhampton na ni wagati na an b'a fɔ bana fiɲɛ bɔra a seginna ka na a ye entraînement daminɛ donna nataw kɔnɔ an bɛna a fɛnɛ ye dolantanw na. I n'a fɔ kunnafoniw kɔnɔ kun ye a di an ka grand titre la cogo min na an bɛ taga Espagne n'an tagara Espagne bɛɛ ɲɛ tun bɛ olu ka dolantan mun na ni a bɛ fɔ a ma ko Super Coupe ale kun kelen don ka diɲɛ tɔnba 2 bila ɲɔgɔn na n'o ye Real de Madrid ale ni FC Barcelone an b'a fɔ tɔn 2 ninnu fan fɛ Real ale kun bɛ ka bisimilaliya kɛ ale ka dolantan 11 fɔlɔ o kun ye Courtois jɔkɔlɔsiba kɔfɛ maaw la se tun ye Vasquez, Tchouaméni, Rudiger ani Fernand Mendy sɔrɔ ye o kɔfɛ fɛn min ye u ka camancɛmaw la i bɛ Valverde, Camavinga ale tun bɛ yen camancɛma ɲɛfɛmaw la Rodrigo, Bellingham, Vinicius, Mbappé ale tun bɛ ka jouer 9 la fɛn min ye an b'a fɔ FC Barcelone ale fan fɛ a ka cɛden 11 sa Chesney ale tun bɛ jɔ la kɔfɛmaw Alejandro Balde, Martinez, Kourbassi ani Koundé olu ye kɔfɛmaw ye fɛn min ye olu ɲɛfɛ maa minnu tun bɛ ka jouer camancɛ la n'o ye Sentinelle ye Pedri, Marc Casado olu ɲɛfɛ Gavi tun bɛ yen nɔ o kɔfɛ sa ɲɛfɛmaw la Rafinha, Lamine Yamal ani Lewandowski ninnu de kɛra cɛden 11 fɔlɔ fɛnɛ FC Barcelone fan fɛ dolantan a bɛ daminɛ dolantan daminɛlen i b'a ye FC Barcelone ale bɛna occasion franchise 3 ɲɛnama sɔrɔ a tɛ se k'o don sanga 5nan nan kɔrɔ Mbappé ale bɛ contre attaque dɔ sɔrɔ a bɛ taga a b'o don FC Barcelone kun bɛ kɛ 1 ani Kanangolo an bɛ to dolantan na fo sanga 22 sa Barça bɛ n'i cɛsiri ka dolantan minɛ ka k'a ta ye fɛn min Lamine Yamal ale bɛna bi égalisateur don o bɛ kɛ sanga 22 ye an bɛ to o la dɔrɔn fɛn min ye sanga 36nan yɛrɛ Gavi ale bɛna ballon d'or amorti 18 kɔnɔ fɛn min Camavinga a bɛ a tan a genou na o bɛ kɛ fɛn min ye penalty ye Lewandowski ale bɛna o cɛlu don an bɛ to o de la sa fo ka se sanga 39nan fɛn min ye Rafinha Jules Koundé ale bɛ ballon dɔ sɔrɔ kinibolo yan fan fɛ a bɛ centre ɲanama wuli ka na Rafinha ale bɛ wuli k'o tɛti o bɛ taga Real jɔ kɔnɔ 3-1 an bɛna temps additionnel kɔnɔ sanga 45 ka fara miniti 10 ɲɔgɔnna kan Balde ale bɛna Barça ka cɛlu 4nan don an bɛ taga o la mi-temps yɛlɛnen an bɛna se sanga 48nan na mi-temps yɛlɛnen o la sa Barça ka cɛlu 5nan ale bɛn'o don an bɛ to de la fo sanga 55 FC Barcelone olu ka gardien ale bɛna carton rouge ta a bɛ faute dɔ kɛ Mbappé la donc o bɛ kɛ coup franc ye fɛn min ye Peña ale bɛ don a nɔ la Peña donnen kɔ fɛn min Rodrigo sanga 60nan ale bɛ coup franc da
a b'o don FC Barcelone kun dolantan a bɛ ban fɛn min ye 5-2 ka taga FC Barcelone ale kanuna an b'a fɔ nin kɛra surprise ye maa caman na 5-2 maa si kun sigilen tɛ nin ye mais n'i ye tɔn 2 fanga lajɛ bi FC Barcelone ale fanga ka bon ni Real ye o de hukumu kɔnɔna na dolantan ni fɛn min a homme du match o kɛra fɛn min ye Rafinha ye an b'a fɔ meilleur passeur du tournoi o kɛra Jules Koundé nin bɛna kɛ Barça ale ka super coupe siɲɛ 15nan ye a ye mun ta an b'a dɔn anw ka cameraman ni o ye Seko ye ale fɛla ko ba tɛna kɛ nin ko ye sabula ale ye Madrilène. The club captain is going to take the trophy. FC Barcelona, Super Cup champions 2025. There's a major trophy for when they open up the new camp. N'an bɔra yen an bɛna championnat 2 ɲɔgɔn na an bɛna olu jaabiw di an b'a daminɛ Ligue 1 na olu ye tile 17nan na o jaabiw la sa Nantes Monaco olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Brest ale ye sebaya sɔrɔ Lyon ka 2-1 Rennes ale bina Marseille ɲɛkɔrɔ 2-1 fɛn min ye PSG fɛnɛ ye Saint-Étienne ci 2-1 yen classement jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Paris bolo kuru 43 Marseille bɛ tugu a la kuru 66 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Monaco bolo kuru 31 jɔyɔrɔ naaninan ale bɛ Nice bolo kuru 30 dugumamaw la sa Saint-Étienne ale bɛ jɔyɔrɔ 18nan na kuru 16 19nan Havre kuru 12 jɔyɔrɔ 20nan o bɛ Montpellier bolo kuru 9 ye meilleur buteur Jonathan David a ye 11 don fɛn min Mason Greenwood 11 Barcola 10 ale o don meilleur passeur o ye João Neves pasi 6 Ludovic Blas pasi 6 ani Achraf Hakimi pasi 5 n'an bɔra yen an bɛna Liga Espagnol la tile 19nan na Sevilla ni Valence olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Atletico Osasuna 1 Kanangolo Real Sociedad ale ni Villarreal olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi jɔyɔrɔ fɔlɔ Atletico kuru 44 Real bɛ tugu a la kuru 43 Barça bɛ tugu a la kuru 38 jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Athletic Bilbao bolo kuru 36 jɔyɔrɔ 18nan Espanyol kuru 16 jɔyɔrɔ 19nan Valladolid kuru 15 jɔyɔrɔ 20nan Valence kuru 13 ye meilleur buteur Robert Lewandowski 16 Rafinha 11 Kylian Mbappé 10 meilleur passeur Lamine Yamal pasi 9 Rafinha pasi 6 Alex Baena pasi 5 an bɛ foli di aw bɛɛ ma an bɛna an ka kalanden fan fɛ foli min b'i bolo Jɛnɛba yani an ka bi kunnafoni kuncɛ n bɛ foli di lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen ma Ala ka tile hɛrɛ amin amin ni ne kɛra aw tulo n'aw ɲɛ garisɛgɛ ye bi an bɛ foli d'aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ farikolo ɲɛnajɛ